joli bala kunafondi sɛbɛn minnu bɛ bɔ don o don minnu bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ limanaw an y'a kanu sanga 30 nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se nɛgɛ kanɲɛ 10 ma limanaw k'olu lakale aw ye bamanankan na a bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na jamana kunnafoni na sabu a fɔra ko tɛ ko maa min ma kunnafoni jamana kɔnɔ a bɛ n'a fɔ kɔngɔ de b'i la limanaw an b'a fɔ ɲɛna aw bisimila kunnafoni olu kɛnɛ kan kumaso kɔnɔna la yan balimakɛ Amadu Jalo min ye Boubacar Traoré Grand B ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la lamɛnbaaw aw ni sɔgɔma aw bisimila kunnafoni kɛnɛ kan limanaw kunnafoni sɛbɛnw na an b'a daminɛ ni faso ka fasidi sɛbɛn lesɔri ye ale y'a jira k'a fɔ limanaw ko an ka hakililajigin kɛ ani ka tasibila ka ɲɛsin ni jateminɛ kɛ min bɛ tali kɛ marisi kalo tile 22 san 1991 limanaw san 1991 marisi kalo la ni ye don min ni tasibila san o san jamana bɛ a kɛ ka ɲɛsin maa minnu bɛ yen ni limanaw olu de tora mugu sisi la mugu cira u la limanaw ka sababu kɛ ko ka wulikajɔ kun ye ko ka bɛɛjɛ fanga ni bɛɛ da bɛ se ka don a la démocratie o nani sababu la an ka jamana kɔnɔna la limanaw hakililajigin ani tasibila san o san marisi kalo tile 22 ka ɲɛsin révolution mars 91 maa minnu ye a wulikajɔ kɛ maa minnu bɛ ni olu ni tora a la limanaw ka tasibila kɛ u ye baara min kɛ ani u ka wulikajɔ kun ye min ye ɲina kana k'a kɔ o de kun ye kunungo ye an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ o la yɔrɔ min bɛ yen n'o k'a ma ko carré des martyrs limanaw a filɛ nin ɲare la yɔrɔ min bɛ yen ni limanaw a bɛna fɔ a damana kaburu don do sabu maaw ma fara mars 91 waati ninnu na minnu ka wulikajɔ kɛra ko jamanadenw da ka bila min ye bɛɛjɛ fanga ye o kan na ni mugu cira u la limanaw a caman bɛ yen olu de dalen don nin yɔrɔ kofɔlen na n'o ye carré des martyrs ye yɔrɔ san o san ɲɛnajɛ in bɛ kɛ n k'a fɔ a damana tasibila don a bɛna fɔ ka minnu ni olu y'a kɛlɛ kɛ ni bi anw b'a kuma na limanaw a ma kɛ olu ɲɛna a kɛra jumadon fɛ juma min yɛrɛ ni bɛɛ lajɛlen bɛ jumadon in wele ko vendredi noir limanaw a jumadon a ɲɔgɔnna ka dɔgɔn dɛ sabu min kɛra don Mali kɔnɔna la limanaw san 100 a kuma bi fɔ o la sa min ye nin don in ye tasibila don do limanaw ka ɲɛsin mars 91 maa minnu ye wulikajɔ kɛ ko démocratie fanga ka na an ka jamana kɔnɔ limanaw ka ɲɛsin olu ma ɲinantan in yɔrɔ covid-19 ko bɛ an senkɔrɔ faraɲɔgɔnkaw ni jɛrɛbaw olu maaw bɛ ka farati o la a jirala k'a fɔ covid-19 kɔni b'an ka jamana kɔnɔ ɲinantan in kɔni kɛra ka a bila minan kɔnɔna la limanaw maaw kana na fara ɲɔgɔn kan ka jama caya nka tasibila in o kɔni kɛra a kɛra minisiri ɲɛna min bɛ an ka kɛnɛya ko ni ɲɛta ko kunna Dr Fanta Sibi limanaw u ye jiri feere n'o ye gerbe de fleur ye ka o ta ka taa u bila maa minnu bɛ yen n'olu fatura olu kaburu don kan walasa tasibila yɛrɛ démocratie fanga ko la ale nani n'an ka jamana kɔnɔ ka ɲɛsin u ma limanaw a kɛra jɛkulu caman fana ɲɛna minnu bɛ yen ni olu ye wulikajɔ kɛ démocratie fanga ko in na ani minnu yɛrɛ tora a ko la olu somɔw ani jama caman minnu yɛrɛ taara kunba yɛrɛ kama u bɛ se ka a ko yɛrɛ ye cogo min na o la sɛbɛnfɛnw tun bɛ maa caman bolo limanaw ni olu kana lajɛ min kun sɛbɛn bɛ u ka lesɔr ka fɔ la limanaw a jirala k'a fɔ ko min ye tɛgɛdi ɲɔgɔn ani bɛn limanaw o tɛ se ka kɛ fiyewu fo sariya ɲuman u ka tigɛ ani démocratie ɲuman u ka sigi an ka jamana kɔnɔ o la association bɛ yen min bɛ maa minnu bɛ yen ni o fatura mars 91 o démocratie fanga nali la association pour la défense des victimes de la répression limanaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ Mali démocratie ko limanaw ko fɛn kelen de don tilafɛn tɛ wa a bɛ to sen na o la u y'a jira k'a fɔ maa minnu fana bɛ yen n'olu tun bɛ kɛnɛ in kan yen nɔ i n'a fɔ Elhaji Seydou Patrice Dambele ale min ye lakɔlidenw olu ka fara ɲɔgɔn kan teriya fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ yen n'o ye Amicale des anciens militants et sympathisants Union nationale des élèves étudiants du Mali AMSUNEM limanaw ko nin mina fɔ hakililajigin min ni a waati kalanden minnu tun bɛ yen kabi san 1980 fo kana se bi la limanaw ka se ka hakililajigi kɛ
démocratie fanga yɛrɛ nani ko la an ka jamana kɔnɔ maa minnu ye nin baara kɛ maa minnu ye wulikajɔ kɛ limanaw ɲinɛ kana kɛ u kɔ sabu n'i y'a mɛn bi jamanaden kana bilalen don bɛɛ bɛ i ta fɔ ninnu de y'a wulikajɔ kɛ o la carré des martyrs limanaw a kana kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min ni maaw bɛ ɲinɛ a kɔ o la sa l'essor ka fɔ la min ye Elhaji Patrice Dambele a ko o de la olu yɛrɛ ka ye kɛnɛ kan limanaw kun jɔnjɔ b'a la wa nisɔndiya b'u ka bi nka limanaw nisɔndiya in ni fɛn wɛrɛ bɛ taama ɲɔgɔn fɛ o ye de ka u b'u disi gosi démocratie maa minnu dalen filɛ nin ni u bɛ ka tasibila kɛ ka ɲɛsin u ma limanaw olu ka kɛlɛ u bɛ ka u disi gosi n'o ye wa u bɛ ka a yɛrɛ kɛnɛ kan ka tasibila kɛ ka ɲɛsin u ma o la sa limanaw démocratie fanga nani la an ka jamana kɔnɔ bi démocratie yɛrɛ bɛ lahala min na n'o ye bɛɛjɛ fanga in ye a jirala k'a fɔ o kɛra Jigiba Keita n'u k'a ma ko PPR ale ko an ka jamana jɔsenba caman bɛ bi minnu ni limanaw olu kɛn bɛ fɛn ye min ni u sen tɛ kundama la i n'a fɔ a kan ka lase kundama min na o de la démocratie na furadama ni sisan cɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ a ka kan an ka sigi k'a dɔn démocratie fanga in nakun ye min ye Mali kɔnɔ a ye min ye ani majɛ min fana kɛra a la min ye Adama Samaseku ye ale fana ye mouvement démocratique o mafalenba dɔ ye ministre kɔrɔ don an ka jamana kɔnɔ ale fana y'i fɛla fɔ limanaw a ko nin don in kan ka an bila ka an kana ɲinɛ fiyewu tasibilaw mars 91 Mali y'a yɛrɛ sɔrɔ kabi indépendance fo kana se démocratie fanga sɔrɔli la yɔrɔ an bɛ 3e république la 4e république ko kuma bɛ senna nka a jirala k'a fɔ 4e république dun tɛ sɔrɔ fiyewu limanaw fo démocratie fanga min bɛɛjɛ fanga min filan bolo nin ye n'a ma lajɛ ani gɛlɛya minnu b'a la démocratie yɛrɛ fereke minnu donna senna démocratie nana min kama n'a ma se ka kɛ o ye jamanaden bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ démocratie fɛn tɛ ko jamana kan ka labila a yɛrɛ ye ten limanaw yɔrɔ ni ye mars 91 kɔni fɔ min bɛ tali kɛ maa minnu bɛ yen ni olu fatura a bɛ taa maa 200 ani maa 35 la ministre min tun bɛ kɛnɛ ka docteur Fanta Sibi ale ka fɔ la a y'a jira k'a fɔ olu minnu bɛ yen ni olu tora a la a jirala k'a fɔ jamana kɔnɔna la u ka hakɛw limanaw u ka kan kabi san 1990 limanaw fo kana se bi ma a jirala k'a fɔ a ma kofɔlen ninnu u sɔmaw ko u ka hakɛw bɛ ka di u ma docteur Fanta Sibi y'a jira k'a fɔ jamana kɔni na to ninnu kɛrɛfɛ limanaw a jirala k'a fɔ min ye maa 914 cɛla maa 545 olu ka hakɛw jamana bɛ ka o di u ma sanga ani waati bɛɛ lajɛlen wa jamana na to u kɛrɛfɛ a ye dugawu yɛrɛ kɛ minnu tora mars 91 limanaw ala ka u dayɔrɔ sumaya kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ l'essor kɔnɔ sɔgɔmada in na aw bonya b'a la kunnafoni de sɛbɛn bɛ ni o ye l'indépendant ye ale y'a jira k'a fɔ limanaw ni jateminɛ kɛ bi ni donna Bamako dugu kɔnɔna la mobili tɛ ka boli sotarama kuma tɛ taxi kuma tɛ limanaw mobiliba ninnu yɛrɛ hali an ka jamana bɔdaw la ka taa jamana wɛrɛw la a jirala k'a fɔ tile 3 bɛna kɛ nin baara la Mali dancɛw ko maa tɛ bɔ maa tɛ don ka sababu kɛ min ye transporteurs ye routiers n'o ye sira matarafabaw ye ani syndicat minnu bɛ yen ni o bɛ jagokɛlaw ko fɔ limanaw ko u y'a u ka baara bila tile 3 baara bila in u y'a bila sen kan dɛ a bɛ sen na kabi bi sɔgɔmada in na kabi n k'a fɔ kabi nɛgɛ kanɲɛ fu falaki ninnu na n'i ye jateminɛ kɛ kununko ntɛnɛn sigiɲɔgɔnya ni kumaɲɔgɔnya min tɛmɛna min bɛ directeur de cabinet min bɛ primature la ale ni nin syndicat belebeleba ninnu groupement des syndicats des transporteurs conducteurs routiers du Mali CSGST-CRM ani collectif national des acteurs des marchés du Mali Senam Mali association nationale des transporteurs des transporteurs ani min bɛ tali kɛ bétail viande du Mali Anatravevim association libre des consommateurs maliens ACOM olu de y'a laɲini limanaw ko baara bila in tile 3 ka a bila sen kan jamana
fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ. O la sa fasiri ka kuma la l'indépendant a ko kabi janvier limanaw ni janvier kalo tɛmɛnen ni samasamali bɛ ni syndicat ba minnu n'an bɔra k'u tɔgɔ fɔ olu ni faamaw ni ɲɔgɔn cɛ samasamali ma se ka bɛn ko la ka sababu kɛ ko péage ko yɔrɔ jamana faamaw ye hakilila kura ta péage sarali ko la. péage tɛna kɛ dongo n'i y'a sara ko kelen kɛ tile kɔnɔ a bɔra o la a kɛra de i tɛmɛ o tɛmɛ péage i bɛ dɔ sara o yɛrɛ daminɛna kabi mars kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen na. Limanaw o min ni o jate minɛni kɛra a jirala k'a fɔ syndicat kɔni y'a jira k'a fɔ olu tɛna don nin da fɛ sabu gɛlɛya dɔ bɛ yen u bɛna dɔ wɛrɛ fara a kan tuguni. O la sa a jirala k'a fɔ bi nin de bɛ sen na min ye kunun bi tarata in limanaw min ye secrétaire général a jirala k'a fɔ minnu bɛ syndicat tɔgɔ la u caman y'a jira k'a fɔ baarabila in olu ni jamana faamaw kɔni ye ɲɔgɔn ye caman kɛ hali chambre de commerce et d'industrie du Mali jagokɛlaw ka soba o ɲɛmaba kun y'a ɲini ko ka baarabila in ko ka a ɲɔngiri tile 10 kuma ɲɔgɔnya u ka kɛ chef de cabinet directeur de cabinet n'o ye gouvernement ka directeur de cabinet primature o n'u ɲɔgɔn cɛ walasa bɛn bɛ se ka kɛ a ko la. Limanaw syndicat ba ninnu y'a jira k'a fɔ olu tɛna se ka o makɔnɔ sabu olu ye lasɔmini sɛbɛn n'o ye préavis ye k'o bila gouvernement ka tabali kan kabi mars kalo tile 3 tɛmɛnen a kun de ye kuma ɲɔgɔnya min kan ka kɛ u ka kɛ joona yanni u ka baarabila in u y'a fɔ don min na yanni u ka se. O baarabila in a na kɛ kuma ɲɔgɔnya kɔni kɛra u ma bɛn ko la nka u n'a ta o ta limanaw kuma fɛn fɛn ɲinina ninnu fɛ ko ka sigi ka fɔ boloda waati min n'o bolodaraw fɛ o de sera n'o ye bi tarata in ye sini araba b'a la fo ka se alamisa ma min ye mobili tɛ boli Bamako yɛrɛ ta o ka jugu n'a bɛɛ lajɛlen sabu yɔrɔ n'i ko i ka bɔ i ka so limanaw ka yɔrɔ lasɔrɔ Bamako yan fiyewu i ka bolimafɛn ta sotaramaw ni taxiw n'a ɲɔgɔnnaw Bamako ta u ka fɔ la u bɛ fɛ ka Bamako ta yɛrɛ de kolo gɛlɛya kosɛbɛ. Min ye Mali bɔdaw ye ka taa jamana wɛrɛw la mobiliba minnu bɛ taa ye u bɛɛ lajɛlen jɔlen don bi limanaw laɲini minnu b'u bolo a damadɔ ye k'a fɔ ko péage ninnu saraliko gouvernement ka segin ka na a saraliko a fɔra k'a ka sara tɛmɛ o tɛmɛ gouvernement k'a bɔ a ma k'olu tɛ don o da fɛ. A jarala k'a fɔ hali permis de conduire n'o ye gafe ye min bɛ u yamaruya mobili boli la permis de conduire ka don ba la min ye san 5 ye san 5 hakɛ ko permis de conduire ka di u ma san 5 hakɛ u ka se ka baara kɛ ni a ye o waati ninnu na ani sirabaw kana polisiw ni gendarmew ni douanew ni eaux et forêts bɛ u sɛgɛn kosɛbɛ o siraw kan k'o fana o ka dabila limanaw u y'a jira ka sena Mali maaw fana ko aya suguba minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna la yan limanaw ko sugu ninnu caman de bɛ minnu feerela dɔw yɛrɛ bɛ feereli sira kan ko sugu ninnu caman bɛ yen u ka gafew yɛlɛma k'a kɛ titre foncier ye k'a bila jamana ka bolo kan walasa sugu ninnu ka garantie sɔrɔ a la limanaw ani ni ye jateminɛ kɛ usine belebeleba damadɔ b'an fɛ yan minnu ni olu datugura baara yɛrɛ tɛ ka kɛ bilen UNPP b'a la Segma Tao ani cimenterie n'o ye ciment dilayɔrɔ Jamukaw fɛ yan n'a ɲɔgɔnna caman syndicat ninnu y'a ɲini ani Comatex u ka bila u ka hakɛ kɔnɔ yɔrɔ kalo 9 sara o fana dulonnen don Comatex baarakɛlaw fanfɛla la o ma se ka sara halisa nin de ye laɲinibaw ye limanaw baarabila in kɔni a daminɛna jɔnni de ta y'a la kɔlɔlɔ ye o ye jamanadenw ye indépendant ka kuma la halisa a ko min ye an ka sariya sunba yɛlɛmani ko kuma limanaw o de kuma bi yan nɔ ni ye jateminɛ kɛ maître Abdramane Touré ni sariya dɔnba ŋana min ye nin ye a ko n'a ma ɲɛ limanaw ko an ka sariya sunba n'o ye constitution ye ko a bɛ yɛlɛma ka bɔ 3e république la ka taa 4e république la limanaw n'a ma ɲɛ ko a baara bi kɛ ko CNT min ni olu bɛ député jɔyɔrɔ la bi olu dun u sigi kan a waati sɔsɔli caman donna a la olu dun n'a a kuma bi kɛ limanaw gafe ninnu bɛɛ bi taa bila olu de kɔrɔ olu bɛ député jɔyɔrɔ de la olu de b'a baara olu de bɛ sɔn a ma jamanadenw tɔgɔ la maître Abdramane Touré a ko ni projet baara boloda min filɛ nin ye ni o ye an ka sariya sunba limanaw k'a sigi ka gafe yɛrɛ falen pewu ka min bɛ yɔrɔ a kuma fɔra premier ministre fɛ k'a fɔ
yani marskalo samba flani muga ani flache o kuma fora aka gafe bara kuntlena no ye programme d'action gouvernementale CNT maunyema février kalo tile 10 ani kononton temenina ka foko shara sumba abi yelema limana ni o kuma fora ako ni CNT koni dabidwala maître Abdelrahman Mamata Touré côté koni CNT dabidwala limana kabina foko ansulla amatama sabu shara sumba yelemani limana namanye kabike fendamando bei folu de ka sigi senga sabu shara sumba yere ba fo article 118 o ba jira ka fo jamana ni tanamako bei walma jamana fando bei ulu minenedo amanka makakake anga shara sumbala wa CNT mi yere no sigiledo no Conseil national de transition limana ale sigiledo sigi abinafo abisuzurumbugu sabu jamana den chaman be minu yere maso asigi chugayama o ba jira ka fo jamana den chaman felate CNT felai avocat mini no maître Abdelrahman Mamata Touré ako anga sera sumba min blala senga sa 1992 limana yoro yelemani kuma mana fo kuma be iba soro wulika jobike politique ma walma jamana den fe ko ka atara yorom na ko ka blay no limana na manye ko a 4e république kuma be sena afora ko sera sumba be yelema jatemnen chaman koni ya jira ka fo limana akaka sera sumba ndunga yelema sabu hali ambe jakulu min konna la noye UMI ko ambe be min nyini benga seme min bulu no blala samba flanta ani duru oya anyini ko ka sena noye député do fana minum be so kerengrene do député blo konna la o ka sigi ani mimbe talike cour des comptes o fana ye sharasu bay min fana kanga blasenga wala sa jamana konna la nafulu fefe be bo jamana togola o ka sega koloshi o suba infe lemana halanga cour constitutionnel ke amamunu be nube sugandi iba soro do be jamana kuntigi be olu sugandi do ere be assemblée nationale nyama bolu sugandi nimbele jileye waliyawi minu segi kanga kaka lemana anga shara sumba konna la waliyawu do minu ni majebala nimbe la inu yenga maître Abdelrahman Mamata Touré jira ka fo namanye ni barabike shara sumba bi yelema fo anga sigi lemana ka ku jatemne CNT min dun fleni na kuma ni ale sigi kan lemana amaja jamana den chamai nulu ko ko bi dadwala shara sumba a yelemani ko rebe fala don na taula min teni shi kuma fleni ayini mbo l'indépendant kono bi somarena au bonya bi kuna funla limana kuna fundi sebe mimbe ni anka mako Nouvelle Horizon ale kumana Nouvelle Horizon ya jira ka fo ni watina anga jamana konna la yanno limana ka bina fo ko ka waye juke fuite fo iye ikaye ka toite abina fo alini manifim bonya ka hakela oye ya bonani na walma ya aka haken draki limana ka oye ko toite nu kama impunité nazarakana limana ko de bika nyobi kanye anga jamana kono ni kuma fora joni fe Human Rights Watch ale chakeda bilibili bay limana a yere ka fola kamana gwanendo wabika yere nyinga kosebe anga shara kula sabu limana miye ogo saguye fagali min kera ogo sagu ni ma keme ani ko olu fara ajarala ka fo segesegeli min dailela okola limana halsa segesegeli akon masega datugu folo Nouvelle Horizon ya jira ka fo nyingali min bey ni Human Rights Watch bika oke ayerela ode ka fo wati jume sharabina ogo sagu koyin atabala sharati lama ubina akiriti do jume ma minu ye fagalinke sharabina tege da uka do jume ku kiri ka keni sharami yerebe sina olasa aya jira ka fo fana ministry mimbe nalebe shara kokuna adamadiya hake tobotori Mohamed Sida Diko yalma ali yere akanga ni kuinta bala wala sa minyanga jamana konnala fagali min kera niye limana unaye ni malima delika sigi anywana kene ka folo ogo sagu bankas marala moti marabulo konnala matkalo dot lemuga ani saba samba fla ani ta ani konoto limana nyina ya sanflay ni fagali min kera ay bela jele dabaliba
o la sa a waati jamana faamaw kɔni ye wulikajɔ kɛ ko sɛgɛsɛgɛli bɛ dayɛlɛ maa minnu bɛ n'olu y'a walejugu kɛ limanaw ko tɛgɛ na da u kan nka hali sisan a jala k'a fɔ minnu bɛ yen ni gɛlɛya in sera u ma minnu sera ka porokoto a ko siratigɛ la ni Umani Urachi Watch maaw sera u ma k'u ɲininka sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ hukumu kɔnɔna la caman y'a jira k'a fɔ limanaw olu fagali in kɛra cogo min na ka ɲɛsin olu ma hali sini olu tɛ ɲinɛ a walejugu ninnu kɔ sabu minnu dɔw bɛ yen minnu y'u ta lakali i b'a sɔrɔ u den fitininw bɛ minɛ u la limanaw k'u bɔnɛ u ni na dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ale den fitinin a ma tɛmɛ san 17 walima san 12 limanaw u y'a o minɛ ko o fa ale yɛrɛ sigilen ɲɛna yɔrɔ limanaw ni ye ko ye ko min ni a kan ka lajɛ jiɲɛma jɔlen na Umani Urachi Watch maaw y'a jira k'a fɔ walejugu min kɛra Ogosagu a ka kan marifatigi minnu ye a baara kɛ ni u ma sidɔn limanaw ka se ka ɲini ka dɔn wa a san 2 ye nin ye kiiri kɔni dayɛlɛlen don halisa a ma se ka datugu wala jɛkulu y'a jira k'a fɔ a ka kan bunadamadenya hakɛ limanaw min na a terekelen don an ka jamana kɔnɔna la a ka se ka lajɛ sariya tigilamaw fɛ sabu ni min kɛlen ye nin ye limanaw ni nin tora tan i b'a sɔrɔ ko wɛrɛ bɛna tugu nin na o fana bɛ to ten jamana bɛ to a yɛrɛ ma ten maaw bɛ bɔnɛ u ni na minnu y'a walejugu kɛ olu bɛ to yen ka taa jamana dun tɛ se ka ɲɛ o kan joli tɛ suma nɛ kan kuma ye nin ye Nouvelle Horizon de y'a fɔ aw bonya bɛ kunnafoni la kunnafoni nasira la limanaw kunnafoni sɛbɛn bɛ ni o ye le soir de Bamako ye soir de Bamako ye a jira k'a fɔ min ye Imam Mahmoud Diko ye ko a kan ka kuma bi tarata in na Imam Mahmoud Diko k'a kan ka laseli kɛ laseli min ni bɛɛ lajɛlen sigilen don ka a kɔnɔ Imam Mahmoud Diko a bɛna mun fɔ mun bɛna bɔ a da bi ka ɲɛsin jamanadenw ma yɔrɔ ni waati laban in na Imam Mahmoud Diko a ye bɔli laban min yɛrɛ kɛ ni maaw hakili tor'o la o kɛra jɛkulu plateforme politique tɔn dɔ k'a ma ko jigiya kura olu y'u ka jɛrɛ dɔ kɛ kari dɔ la matikalo tile 7 san 2021 a kɛra min ye palais de la culture la Bamako yan min bɛ tali kɛ M5 RFP ka mafalenba kɔrɔ min filɛ nin ye ni limanaw a ka kuma a mana bɔ ka laseli fɛn fɛn kɛ jamanadenw b'a minɛ n'u tɛgɛ fila ye ko jamanadenw sigilen don bi ka min Imam Mahmoud Diko kɔnɔ a bɛna mun de fɔ o la sa fasiri ka kuma la soir de Bamako a ko ale ye jateminɛ min kɛ laban in na o ye k'a fɔ Imam Mahmoud Diko a ye taali dɔ kɛ Nioro du Sahel ka taa Nioro sirifikɛ ka taa kuma ɲɔgɔnya a na kɛ ni jateminɛ kɛ a bɛ fɛ ka bɔli dɔ de kɛ bɔli min ni maa bɛ se k'a fɔ ko aya a yɛrɛ ka taamaɲa n'o ye a ka kuma lasela kɔrɔ in ye Isa Kawjim o bɛ ka bɔli minnu kɛ waati laban in na k'a fɔ min ye transition ɲɛma dankan ye n'o ye colonel Assimi Goïta ye k'a ɲini ko ale k'i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ limanaw o dun ma yamaruya charte min bɛ n'o ye gafeba ye cɛmancɛ fanga bɛ ka baara kɛ ni o ye o tɛ i kɛra jamanakuntigi ye i kɛra a ka dankan ye i kɛra ministre ye k'a fɔ ko i k'i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ Imam Mahmoud Diko a na kɛ a kɔni ma kɔnɔnen don bi tarata badilabukaw fɛ yen limanaw ka se ka ɲɛfɔli kɛ jamana yɛrɛ taabolo la nka limanaw maaw hakili fana b'a la a ka bɔli laban min kɛra Hussein Amiyo Gindo ale ka plateforme jigiya kura o kɛnɛ kan a ye laseli min kɛ yen nɔ a ma tɔ si to cɛmancɛ fanga ɲɛmaw la sabu a k'u ma ko u tɛ se ka jamana mara fiyewu jamanadenw kɔ u tɛ se ka jamana kuntigi min bɛ yen n'a ani jamanadenw ka jan premier ministre min fana bɛ yen ni limanaw nɛnɛ b'a la walima a yɛrɛ ton bɛ ten a ka kuma la a bɛ n'a fɔ nin ye kumaw ye kuma minnu ni cɛmancɛ fanga maaw ka baara taabolo a ma Imam Mahmoud Diko ja an b'o de lahala la bi a jala k'a fɔ bi tarata in kɔnɔna ko a ma kɔnɔnen don a kan ka kuma badilabukaw fɛ yen o dun waati kelen M5 RFP maaw olu fana bɛ labɛnw na k'a fɔ ko cɛmancɛ fanga limanaw k'a taabolo man ɲi olu fana bɛ labɛnw na k'u bɛ bɔ u bɛ taamaw ni wulikajɔw kɛ limanaw ni gɛlɛya minnu dadalen don ɲɔgɔn kan n'a maa bɛ se k'o fɔ kartinina kow n'a a ɲɔgɔnna caman na sabu misali la jamana ko kan faransikaw fɛ yen maliden minnu bɛ yen ni olu ko kartinina ko kɛmɛ gɛlɛya olu bolo bi fo ka ɲɛɲini ko la
u taara consulat min bɛ u taara o sokɔnɔ mina kɛ kɛnɛma mina ye limanaw nin bɛɛ ye gɛlɛyaw ye kalo 7 Ibrahim Bokar Keita taalen mun ni mun sera ka kɛ maliden caman kɔni sigilen dɔ ka makɔnɔni kɛ Imam Mamudu Diko a bɛna mun de fɔ bi waati n'a ka waati limanaw Suwadi Bamako de nin fɔ e ko an tɛ kunnafoni bila ni kan yan k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn kunnafoni ninnu lasera Amadu Jalo fɛ min ye Bokar Tarawele ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la aw ni ce a ka lamɛnniko ɲuman na an b'a fɔ a k'an bɛn sini Ala sɔnna aw ni ce Radio Joliba ka kunnafoni gafew lamɛnli la